kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Donc baro labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na juma février kalo tile 22 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita tarata donya tɛmɛlen a ye dayɛlɛli kɛ musée national la o bɛɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ kofɔ n'u ma rentrée littéraire a san 2019. Directeur général de la police nationale Mali tɔgɔla Musa Ag Infayi a tun bɛ dɔnbaro ɲininaw ɲɛkɔrɔ arabadonya tɛmɛlen laɲini tun ye min ye o de ye ka ɲɛfɔli kɛ ladala ɲɔgɔnnajɛrɛ min n'u y'o sigi ni ɲɔgɔn cɛ baara minnu kɛra k'olu dangɛnɛmaya. Nigeria olu ka kalata a bila an bɛ ka sibiri dunya nata kɔnɔ yaasa u se k'u ka jamana ɲɛma kura ko sugandi cogo min na donc baro la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye dayɛlɛli kɛ tarata dunya tɛmɛlen musée national la a bɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ kofɔ o bɛ gafe sɛbɛnnaw tɔgɔla kɛnɛ o bɛ o kofɔ n'u ma rentrée littéraire san 2019 ɲinanta in bilara minɛn min kɔnɔ o de ye ko seko ni dɔnko o ka kɛ mɛru ɲɔgɔnna o sababu ye bɛɛ ani kelenɲɔgɔnya o sinsinni jamana kɔnɔ o de kosɔn kumakan kelen u y'o de ta k'o dangɛnɛmaya u ko diɲɛ ka kɛ faraɲɔgɔnkan kɛnɛ ye n'o ye un monde de la rencontre. Nin kɛnɛ a bɛna to u ka sigi ka kumaw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛlaw ani i ka dɔn ka fɔ kalankɛlaw olu bɛ se ka gafe kalan k'o nafa dɔn cogo min na gafe kalan bɛ hakilina jo min se maa ma fɛn min i ka dɔn ka fɔ den tanu ka dabɔ u ka bamunan na fo ka taa se u ka don laban ma u kan ka kalan kɛ cogo minnu na kalan nafa bɛ kɛ minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la gafe kalan olu ka se ka kɛ fɛn batotaw ye. Ibrahim Boubacar Keita jamana ɲɛma a y'o de kumakan ninnu fɔ a ko an ka wuli ka jɔ kɛ den tanu ka kɛ maaw ye fɛn min ye gafe kalan o kanu bɛ se ka don u dusukun na cogo min na a ko o de y'an bɔ fan ye han. Directeur général de la police nationale du Mali Musa Ag Infayi tun bɛ dɔnbaro ɲininaw ɲɛkɔrɔ arabadonya tɛmɛlen laɲini tun ye min ye o tun ye u ye laada min sigi u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ sanga ni sanga u na to ka ɲɔgɔnna sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ baara waleyalenw kan olu bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na a ko fɛn min ye faaba kɔnɔ yan nɔ wulikajɔ min kɛra wolomasiri taabolo fɛ ka laraweliw kɛ n'o ye patrouille ye a ko a cɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ o 11 210 bɔɲanko ko o waleyara wa jamana dugubaw olu kɔnɔna na a ko fɛn min ka dɔn ka fɔ 20 bɔɲanko k'olu waleyara san 2018 o kɔnɔna na a ko wolomasiri taabolo minnu y'o baara kɛ n'o ye polisilakaw ye maa 40 182 bɔɲanko faaba kɔnɔ yan nɔ o bɛ taa fɔ 34 900 ani ɲari a ko n'i y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na a ko wolomasiri taabolo polisilaka minnu ye farifoni kɛ a bɛ taa fɔ 75 100 ani ɲari bɔɲanko a bɛ taa o la ko wulikajɔ fanga bonyana wa laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maaw n'u bolofɛnw olu bɛ se ka lakana cogo min na u ka taa ni ka seginw na a ko wolomasiri taabolo polisilakaw olu ka wulikajɔ kun ye o ye wa o kalanbolo yɛrɛ bɛ ka ɲɛsin u ma ECAP Sahel ale ni MINUSMA ka baara ɲɔgɔnya o siratigɛ fɛ. Farafina bunda kun kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Nigeria jamanadenw wele bila bɛw ma k'u ka bɔ k'u jija kosɛbɛ u ka taa sugandili kɛ cɛbɔw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka jamana ɲɛmaakura ale bɛ se ka sugandi cogo min na sibiri donya nata k'a sababu kɛ u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ o kɛra maaw fununin ko ye kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔna na Nigeria jamana kɔni k'a sababu kɛ bureau de vote minnu ni kalata kan ka taa kɛ olu kɔnɔ olu yɛrɛ dayɛlɛ waati yɛrɛ surunyalen dɔrɔn a sina ka fɔ ten ko jamana ɲɛmaasigi kalata in k'a bɔra ma k'a bila waati wɛrɛ la k'o ye Nigeria jamanadenw a y'u funu kosɛbɛ maa 84,000,000 Nigeria jamanaden na olu de kan ka taa ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'o bɛ cɛbɔ o bɛ olu kofɔ u ka yɔrɔ min bɛ n'o y'u ka wasaden so dɔ ye o maa 360 bɔɲanko kan ka taa sugandili ta ka ɲɛsin olu fana ma ani u ka ɲɛminɛ so dɔ bɛ n'u ko ma sena o ye maa 109 u kan ka taa olu fana sugandi ko ɲinanta in Nigeria ko a dansaguna han k'a sababu kɛ nin bɛɛ lajɛlen n'i y'a cɛbɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn na a bɛ taa fɔ 23 bɔɲanko la jamana ɲɛmaayasigi ani fɛn min ka dɔn ka fɔ ka wasaden kalata ninnu. ɲɔgɔnnajɛrɛ belebeleba jabɔ siratigɛ ka farafina bundakunda n'o ye festival ye k'a ma festival cinéma africain bakuruba fɔla FESPACO
Wagadugu ale bɛ waleya yen nɔ kumakan min dumuni dɔ b'a la o de ye jabɔ yɛrɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ tasi jumɛn de bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin a ma a n'a ka siniɲɛsigi ye mun de ye k'a sababu kɛ ale ye seko ni dɔnko 7nan de ye diɲɛ bundakun kan wa i ka dɔn ka fɔ wulikajɔ olu bɛ sen na yaasa jabɔ a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo minnu na a ka kɛ maaw ka ladɔnniyali ani lafaamuyali o sira ye nka mugujugujila jatigɛwale kɛbaaw olu de bɛ ka balan don a kɛbaaw la kosɛbɛ koyi k'a sababu kɛ u ka wulikajɔ ka taa u ka jabɔw ka t'olu ta yɔrɔw la k'o ka gɛlɛn kosɛbɛ an bɛ se dadi na cogo min na lakanabaliya o ye a sababu ye fɛn min ye jabɔ o 165 bɔɲango n'o ye filimu ye ko tigɛw ni sin bɛ olu de la ni ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 26nan in a bɛ se ka kɛ cogo min na kɛnɛ min wagadugukaw fɛ yen fɛn min ye jabɔ jamjan o 20 bɔɲango olu ka se ka taa i ka dɔn ka fɔ ɲɔgɔn dan kɛ ka ɲɛsin u ka lajali penpen sanunama in ma n'u ko ma ko étalon d'or yenenga o bɛ se ka ɲɔgɔn dan kɛ ka ɲɛsin o sɔrɔli ma cogo min na wa o baaraw bɛna kɛ fɛn min ka dɔn février kalo tile 23 ka taa bila mars kalo tile 2 la n bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila Maraka Fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni ala ma ka jɔnya ntɛnɛndon an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni ala ka diɲɛ ye an bɛ dɔgɔkun kunfori la ɲɛnajɛ ale ka kan nka janto yɛrɛ la o fana o ka ɲi kosɛbɛ an ka janto an yɛrɛ la an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye dɔgɔkun kunforiko ɲuman ala k'o di ne ni aw kelen kelen ma ala ka ntɛnɛndon yira an na. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizum.net ye.